Fashion fille aw minnu bɛ yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèles ka d'aw ye ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la in fashion couture n'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nalen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye a n'a ka personnel de qualité minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Bi araba ye a bɛ bɛn min ye janvier kalo tile 24 ma san 2024 an balima Joliba Jabaranin filɛbagaw radio Joliba lamɛnbagaw aw minnu bɛ ka an ka bɔlɔlɔw fana lajɛ nin waati in na an b'aw fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ n'aw bisimila aw ka jɛmukan ladala jɛmukan min bɛ sigi don o don nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma n'o ye kunnafoni sɛbɛnw ye olu kɔnɔ kumaw bɛ lakale ni waati in de kɔnɔna la limanaw a kumana kun de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ni an sigilen kɛnɛ kan limanaw b'a fɔ n'aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma min ye kunnafoni sɛbɛnw ye olu bɔra bi minnu b'an bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ les échos welewele le soir de Bamako min ye nouvelle horizon ye ale bi yan l'essor jamana ka fasiri ale bi yan le pelinkan ni fasiri de sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale aw ye a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na kuma na an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila an b'a daminɛ ni fasiri de sɛbɛn min ye limanaw an kama ko les échos ECHO ka bi kuma la a y'a jira k'a fɔ ko EDM n'o ye Mali cakɛda min bɛ courant di jamanadenw ma a dossier ko ji ka da a sɛnɛ kan tuguni n'i ye jateminɛ kɛ ECHO ka bi kunnafoni kɔnɔna la daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la o y'a jira k'a fɔ sɔrɔ yakubaya dɔ bɛ yen ni o ye Mamala ye limanaw ko Mamala ko jalaki binna Mamala kan dɛ limanaw jalaki binna kan nafolo ka nafolo bɔ sira wɛrɛw fɛ n'o ye blanchissement de capitaux ye ko Mamala o jalaki binna a kan ani sɔrɔ bosoba denmisɛnnin min filɛ an ka jamana kɔnɔ yan ani maa caman minnu bɛ yen ni olu bɛ taji feere n'o ye fournisseurs ye énergie du Mali ma k'u caman bɛ yen u bilala mandat de dépôt la cour suprême fɛ n'i ye jateminɛ kɛ EDM ka affaire ni o daba wulilen don nin waati in na ntɛnɛn janvier kalo tile 22 san 2024 o la sa min ye ni jagokɛla ninnu ye ni olu de bɛ taji feere EDM SA ma limanaw cour suprême n'o ye jamana sariya sunba min wulilen bɛ k'i jɔ bi ka nin ko in ta bala a ka sɛgɛsɛgɛliw jaabi a ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a nana ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni jagokɛlaw don sɔrɔ bosobaw don nafolobatigiw don an ka jamana kɔnɔ limanaw olu caman bɛ yen tɛgɛ kelen bɛ olu la bi olu cɛla maa min bɛ yen ni a dɔnnen don tɔgɔ b'a la bi o ye Mamala ye cakɛda min bɛ yen n'o kama ko société La et Fils o ɲɛmɔgɔ fana don a jala k'a fɔ ko ale minɛna nin ko in na ale yɛrɛ dɔrɔn tɛ limanaw a jala k'a fɔ ko min bɛ Baraka Petroleum ka taa se min ye Fatumata Bacili o fana ye cakɛda dɔ ye société Fatumata Bacili o fana ɲɛmɔgɔw tɛgɛ kɛra olu la min ye ECHO ye a ko ale ka kunnafoni minnu n'a ye olu sɔrɔ o ye k'a fɔ ko nin miliyari tigi min filɛ ni denmisɛnnin don Mamala ko dɔwɛrɛ tɛ ale kɔni jalaki min binna ale kan o de ye nafolo ka bɔ sira wɛrɛ fɛ sira min bɛ yen n'o tɛ jɛyali sira ye o kama ko blanchissement de capitaux limanaw n'i y'a lajɛ ko in bɛ nin dangan na ECHO y'a jira k'a fɔ ko yanni nin ka kɛ min ye sɛbɛn dɔ ye o yera bɔlɔlɔw sanfɛ la réseaux sociaux kɔni o sɛbɛn min ni a jala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra limanaw ko taji min bɛ di EDM ma taji min bɛ feere EDM ma taji ninnu caman de bɛ yen i b'a sɔrɔ majɛ caman de b'a la o majɛ ninnu na a farala ɲɔgɔn kan ka n'a ye k'a ye ko taji litiri 22,000,000 min ye 340 gasoil la o litiri limanaw k'o de majɛ kɛra min ye taji dɔ fana bɛ yen o k'a ma ko fiole o litiri 315 ɲɔgɔn na o fana majɛ de nana ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛra n'a a yɛrɛ kunnafoniw yɛrɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la limanaw kana kɛ o de kɛra nin ko in yɛrɛ
a daminɛ yɔrɔ ye kunnafoni minnu sɔrɔla a jarala k'a fɔ ko n'i y'a nafolo kasabi bɔ k'a da taji ninnu sɔngɔ limanaw nafolodennin tɛ a bɛ taa miliyari caman de la ko minisiri kɔrɔ yɛrɛ n'o tun bɛ EDMSA kunna n'o ye Lamini Seydou Tarawele a n'a jɛɲɔgɔn baarakɛla directeur 2 ɲɔgɔn na n'o ye Umaru Jara ye Kureshi Konare ani jɔyɔrɔbatigi 3 wɛrɛ bɛ yen nɔ o ye département contrat compliance EDMSA Mahamadou Sidibe directeur de la production kɔrɔ n'o ye Umaru Tarawele ani ni waati na maa min bɛ n'ale fana bɛ u ka sariya ko kunna Joseph Tera directeur kɔrɔ administratif et financier min bɛ EDM ɲɛmaa ale tun bɛ EDM ɲɛmaa yɛrɛ kɛrɛfɛ ni waati na k'ale ladi secrétaire général chargé du département juridique de la communication, du contrôle des contrats et de la compliance Aminata Niane ninnu bɛɛ lajɛlen limanaw ka fara ministre kɔrɔ in kan olu kɔni bɛ kaso la nin waati na limanaw a jirala k'a fɔ fɛn min bɛ yen ni o bɛ se ka sinsin nin ko in na fasiri ka ɲɛfɔli la a ye k'a fɔ ko conseil d'administration o y'u ka baarakɛ bolofara dɔ ye ko o maa ɲɛmaa dɔw fana welela ka olu ɲininka nka kɔfɛ olu tilala ka bila ka t'u ka so kunnafoni bɛ nin danga de la bi Echo limanaw a ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako Mali sariya wulilen bɛ k'i jɔ bi kosɛbɛ limanaw fɛn fɛn kɔni ye jamana halala ye n'o ye jamana ta ye jamana sariya ɲɛma wulilen bɛ bi k'u jɔ a bɛ se ka segin jamana ma cogo min na o de la ko n'i y'a lajɛ limanaw min ye jamana ka foroba cakɛyɔrɔ walima foroba so minnu bɛ yen ni o ye jamana ta ye jarala k'a fɔ bi o so dɔw bɛ yen k'olu taara k'u feere dasu la limanaw o kɛra ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga waatiw la limanaw sariya bɛ ko bɛɛ la ko sariya de wulilen bɛ k'i jɔ bi jamana ka so minnu filɛ nin ye so ninnu feerela da hakɛ min na so ninnu feerela jɔni ni jɔni ma a feerela nafolo hakɛ jumɛn na yalima nafolo min kun kan ka don a la o donna a la wa limanaw o sɛgɛsɛgɛli o de wulilen bɛ bi nin ko in yɛrɛ bɛɛ la min bɛ maa dabali ban kosɛbɛ limanaw ko so ninnu feerela dɛ feere kɛra nka sɛgɛsɛgɛli min nana kɛ a nana ye k'a fɔ so ninnu caman de bɛ yen nafolo min kan ka don a la a caman bɛ yen a jiginna o dugu ma kosɛbɛ n'i y'a lajɛ a sow bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ se so 27 ɲɔgɔnna de ma minnu bɛ yen ni o feerela jamana jagokɛlaba dɔw ma n'i y'a lajɛ so ninnu ɲininkali min bɛ yen n'o bɛ tugu nin kunnafoni na limanaw o de k'a fɔ so ninnu feerela dangan jumɛn na so ninnu feerela dalu jumɛn kɔnɔna la so ninnu min bɛ jamana ta y'a la mun ye sabu ni i ye so san ka ban i b'a sɔrɔ impôt ni fɛn minnu bɛ di jamana bɛ dɔ sɔrɔ a la o wariw taara min n'a sɔrɔla sariya jamana ko in a dara sariya tulo kan sabu a mɛnna kosɛbɛ nin kuma in kun wulila a mɛnna ni maaw hakili b'a la avril kalo dɔ tile 27 san 2021 pôle économique et financier tribunal de grande instance commune 3 ale kun ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ nin ko in na fasiri soir de Bamako ka ɲɛfɔli la nka ko hali sisan limanaw o ko taara cogo min na a bilala o cogoya la nka n'i y'a lajɛ hakililajigin fana na minisiri kelen min bɛ yen n'ale de bɛ sariya ko kunna bi n'o ye Mahamadu Kasoge ye mai kalo dɔ la san 2022 in na ale kun fana ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ jamana ka so dɔ bɛ yen ni kalankɛyɔrɔ don k'a ma ko Institut national des arts INA INA feereliko kuma waati dɔ la a kuma wulila kosɛbɛ min ye Mahamadu Kasoge ye ale kun ko k'a bɛ sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ o ko fana na a waati la CNT maa dɔ n'o ye conseil national de transition ye o fana kun kumana a ko la o ko so ninnu n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ se so 30 ɲɔgɔnna ma minnu jamana taw don jamana ka ɲɛjɔyɔrɔw don minnu feerela maaw ma ni jagokɛlaw don n'i y'a lajɛ so ninnu na limanaw n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan direction régionale des douanes min bɛ so min bɛ yen n'o ye maison des avocats ye o b'a la direction régionale du génie rural kɔrɔ o bɛ yen nɔ o fana b'a la ministre so kɔrɔ min bɛ développement rural la o b'a la direction nationale de la géologie o b'a la min ye a jirala k'a fɔ ko hali yɔrɔ sahalen minnu bɛ yen jamana ka yɔrɔ minnu bɛ yen ni maaw bɛ fiɲɛ minɛ a yɔrɔw la espace public o
2,000 kɛmɛ fila ni mugan ani kelen ɲɔgɔn na ayiwa minnu bɛ yen ni olu sera ka dɔn nka caman bɛ yen ayiwa ko tun kɛra a dugukolo dɔw la dɔw yɛrɛ feerela misali talen bɛ IER kan IER min n'o ye Sotiba IER ye k'o yɔrɔ dɔw fana tara ka feere kunnafoni laban dɔw fana dira min ye Afrika Kibaru fɛ Afrika Kibaru tun ye ayiwa a y'i da don hali so minnu bɛ yen k'u ta u tɔgɔ ma ani so ninnu feerela da hakɛ min na a feerela maa minnu fana ma limanaw Suwade Bamako la ka kuma la bi ko Afrika Kibaru y'i da don minnu na olu de filɛ nin fɔlɔ o ye min bɛ tali kɛ jagokɛla min bɛ yen n'o ye Mamadu Jajɛba ye ayiwa ale ye jagokɛla ye limanaw ko jamana ka so min bɛ yen n'o ye ministère du développement social kɔrɔ ye ayiwa o feerela Jajɛba ma miliyari 1,450,000 filanan Mamadu Gambi ale ye jagokɛla ye ayiwa so min feerela ale ma o ye agence pour l'aménagement de la gestion des zones industrielles Bamako yan ayiwa o feerela ale ma $200,000 min ye maa sabanan ye ale min ye so sɔrɔ jamana ka soba n'o feerela a ma Amadu Jige ale fana ye jagokɛla ye ayiwa direction nationale de la géologie et des mines ayiwa o fana feerela ale ma $1,114,000 maa naaninan min fana ye ayiwa jamana ka nin so ninnu sɔrɔ n'a feerela a ma o ye Umaru Ɲagandu ye n'u kama ko Petit Baru ko ale fana ye jagokɛla ye nka limanaw so 6 o feerela ale ma a so ninnu na direction de la santé o feerela $453,000 direction des affaires sociales $453,000 direction nationale des industries kɔrɔ $725,000 a n'a kunkanfɛn min bɛ so min bɛ yen n'o ye formation des magistrats kɔrɔ ye o fana feerela $96,000 ani a kunkanfɛn direction des associations des historiens de Bamako o fana feerela $400,000 ani kɔ limanaw min bɛ maa duurunan ayiwa o ye Umaru Dukure ye ale fana jamana ka so min feerela ale ma o ye mission d'appui aux réformes politiques ayiwa o fana feerela o ma ko miliyari 1,200,000 ani kɔ maa wɔɔrɔnan sa o ye Umaru Jigiba ye Umaru Jigiba ayiwa so min feerela ale ma o ye direction régionale du commerce de Bamako ye $700,000 ale y'o bɔ ka se ka o so in sɔrɔ maa wolonfilanan Dawuda Ndaw ayiwa ale ye pétrole feerela ye ayiwa ko ale ye so min feerela ale ma o ye grande chancellerie de Bamako $227,000 maa seeginan sa La Mohamed Al Gagni ko so min feerela ale ma o direction de l'emploi du travail et de la sécurité sociale $1,200,000 ani kɔ maa kɔnɔntɔnnan min ni jamana ka so feerela o ma o ye Manju Sɛnpara ye ko so min feerela ale ma o ye direction nationale des impôts $1,70,000,000 ani kɔ maa tannan Abubakar Sako ale fana ye jagokɛla ye ayiwa so min feerela ale ma jamana tɔgɔ la ayiwa o ye direction régionale des douanes ayiwa $2,700,000 ani kɔ maa 11nan jagokɛlaw la min fana ye jamana ka so ninnu san Bubu Ɲagando ayiwa ale fana ye min ye division des cadastres et de la propriété foncière ayiwa o fana feerela ayiwa nin cɛ in ma limanaw n'o ye Bubu Ɲagando ye maa 12nan ayiwa o feerela $500,000 maa 12nan Abdramane So limanaw ko ale ye ayiwa so 2 sɔrɔ maison des avocats ayiwa o fana feerela ale ma $300,000 ani kɔ min bɛ tali kɛ maa 13nan Modibo Ɲaranangore ayiwa Yara service o tigi ye ayiwa ko immeuble 3 o feerela o ma centre national artisanat ayiwa min ye institut de la statistique ani ayiwa $1,400,000 ani kɔ o feerela o fana ma maa 14nan Birima Bacili limanaw ale ye pétrole feerela ye ayiwa taji feerela don ayiwa direction régionale des génie rural kɔrɔ o feerela ale ma $400,000 ani $95,000 maa 15nan limanaw o ye Modibo Jara ye ale ye kɛnyɛrɛ kalansotigi ye ayiwa min bɛ ayiwa logements sociaux fana b'a bolo ayiwa logements sociaux 1-2 ayiwa direction des douanes ayiwa $661,000 ayiwa o feerela ale ma limanaw an bɛ don min na ko bi
bɛɛ lajɛlen ɲɛ de sin bɛ jamana sariya ko maa minnu bɛ sariya ko kunna kɛrɛnkɛrɛnnen la ministère de la justice awa ni so ninnu feereli ko kuma kun fɔra awa a fɔra ko yele bi da a ko kan sariya min n'a wulilen bɛ bi k'i jɔ ko jamana ta ti to maa si la awa i mana jamana ta sɔrɔ sira o sira kan mana fɔ i k'a ɲɛ de fɔ yɔrɔ EDM ko o daba wulilen dɔ bi yalima nin dossier in a fana a da bɛna wuli wa o de ye ɲininkali ye kunnafoni filɛ limanaw a ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn bɛ ni an ko a ma ko nouvelle horizon ale kumana limanaw nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ ko ni maaw hakili b'a la jamanakuntigi colonel Asimi Goita min ye sankura laseliw la ale ye kumasen dɔ ta ko kumaɲɔgɔnya malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni kuma min fɔra a tora jɛrɛjɛkulu hakili la ni o ye CCSC o ɲɛmɔgɔ tɛ maa wɛrɛ bi o ye minisiri kɔrɔ in ye premier ministre kɔrɔ n'o ye Mohamed Ag Amani ye Mohamed Ag Amani ko jamanakuntigi colonel Asimi Goita ye nin kuma min fɔ kuma sababa don wa kuma don fana min ni olu yɛrɛ fɛla don sabu olu ka laɲini dɔw kɔnɔna la Mohamed Ag Amani olu kun ye nin kuma fɔ u ka laɲini dɔw la n'o y'u ka rapport dɔ ye laɲini dɔwɛrɛ tɛ ko kumaɲɔgɔnya ka sigi malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye jamanadenw ka tɔn min filɛ n'o ye société civile tɔn don ni u jɔyɔrɔ ka bon jamanadenw ka laɲiniw sabatili la kosɛbɛ min ye Mohamed Ag Amani ye u ye laɲini dɔw kɛ jamanakuntigi ka nin laseli in kɔfɛ n'a fɔra k'a fɔ ko jamanadenw bɛ sigikafɔ kɛ u ko tiɲɛ don sigikafɔ tiɲɛ don ka fɔ dɛ ko nka o kɔfɛ dun ɲininkali fana bɛ yen nɔ sigikafɔ mana kɛ a kɔfɛ mun bɛ yen min ye ni jɛrɛjɛkulu ye n'o ye société civile jɛrɛjɛkulu coalition ye u y'a jira k'a fɔ u ye laɲini caman de kɛ ani ɲininkali caman bɛ yen u y'olu boloda u yɛrɛ kɔrɔ walasa baara u ka laɲini na ka se ka kɛ ni o ye sabu olu ka jate la sigikafɔ kɔni mana fɔ ka ban Mali kɔnɔ yan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sigikafɔ caman kɛra ni société civile min filɛ nin ni jɛrɛjɛkulu caman b'a kɔnɔ a bɛ se 70 ɲɔgɔnna ma u y'a jira k'a fɔ ko sigikafɔw caman kɛra Mali kɔnɔ nka ni min filɛ nin n'a ɲɛfɔra jamanakuntigi fɛ n'o ye dialogue intermalien ye n'a kun de ye bɛn tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani jamanadenw bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na nin fana kana kɛ an k'an sigi ten bɛɛ ka wuli bɛɛ ka taa ni sen fila ye a kana kɛ fana ko wele ka bila maa minnu bɛ forobacɛw la minnu bɛ baara kɛ jamana yɛrɛ nagakɔrɔ olu de ka wele kana k'a fɔ ayiwa a ye n'aw sigi jamana de ko tan anw ko tan bɛɛ ka wuli ka taa ni sen fila ye min ye Mohamed Ag Amani ye premier ministre kɔrɔ a ko wele ka bila jamanadenw yɛrɛ ma minnu bɛ yen jamanaw ni olu jamana koɲɛ foyi tɛ se ka fɔ olu kɔ o ye sɛnɛkɛla ye o ye baganmarala ye o ye mɔnikɛla ye o ye minnu bɛ yen ni duguba yɛrɛ olu tɛ duguba kɔnɔ togodalamaw k'u bɛɛ de ka wele u ka ye nin kɛnɛ kan wa ko kana kɛ k'a fɔ ko jamana cakɛda ɲɛmɔgɔw directeur national ou directeur régional walima directeur administratif olu ka wele kana n'u sigi ko sigikafɔ kɛra bɛɛ ka wuli ka taa ni sen fila ye ko sigikafɔ in ka kɛ fɛn dɔ de kan wa sigikafɔ in ɲininkali min ni Mohamed Ag Amani a ka tɔn y'o kɛ o ye k'a fɔ ko sigikafɔ in jɔn ni jɔn de bɛna kuma u ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ jɔn ni jɔn de ɲɔgɔn cɛ o bɔlen kɔ ye sigikafɔ in yalima kuma bɛna kɛ mun de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a fɔra k'a fɔ ko sigikafɔ kɔni bɛ kɛ kuma bɛna kɛ mun de kan jɔn ni jɔn de bɛ ɲɔgɔn na jɔn ni jɔn de fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ sigikafɔ in fana mana tɛmɛ sigikafɔ in a kɔ bɛna kɛ mun ye wa laɲini minnu bɛna kɛ a kɔnɔna la baara bɛna kɛ ni o laɲini ninnu ye cogo di min ye CCSP pure nin ye a ye nin ɲininkali boloda ka ɲininkali tɔ min caman kɛ yen nɔ a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamanakuntigi ye nin kuma fɔ sigikafɔ ka boloda fɛn ɲuman don sabu olu yɛrɛ kun ye laɲini kɛ a mɛnna malidenw yɛrɛ dama k'u sigi ka kuma ta ɲɔgɔn da la e ka gɛlɛya ye nin ye e ni nin bɛ ɲɔgɔn na
awa jɔnni de murutilen don jamana kɔnɔ, jɔnni de kɛmɛ ka awa gɛlɛya lase jamana ma, u ka wele ka sigi kun jumɛn na i ye nin kɛ, ka kuma ta ɲɔgɔn da la, limana u ka fɛɛrɛ ɲini a la, a ka k'o ye, awa k'a fɔ de ko an nana sigi kuma kɛra bɛɛ ka taa ni sen fila ye, sabu a ka fɔ la ko sigikafɔ caman kɛra jamana kɔnɔ yan, awa o sigikafɔw labanna cogo min na o dɔnnen bɛ. Nin min fɔlen filɛ n'o dialogue intermalien ye, awa malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ bɛɛ ka se k'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen, gɛlɛya bɛ fan jumɛn ye, gɛlɛya fura ka se ka sɔrɔ a la, kuma ka kɛ, awa baara ka kɛ ni a ye. Mohamed Ag Amani ko ale kɔni fɛla ye o ye, n'o tɛ olu tun ye laɲini kɛ u ka 3e rapport min n'o u y'o sigi san 2019 waatiw la, a bɛ san 5 bɔ sisan. Ni jamanakuntigi nana segi o kuma kelen kan ko ka dialogue intermalien ko k'o sigi, olu kɔni bolo fɛn ɲuman don, nka sigikafɔ in kɔfɛ ɲininkali tun min fana bɛ yen, baara bɛna kɛ cogo di. Kunnafoni de don an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ. Nouvelle Horizon kelen in ka kuma la a y'a jira k'a fɔ ko min ye Keɲebakaw fɛ yen, Keɲebakaw ko k'olu tɔɔrɔla kuranko la bi dɛ, u ka société civile ɲɛmaa n'o ye Mamadu Fa Kuyate ye, ale kumana ba degunnen bɛ kini kɛ kosɛbɛ, a ko min bɛ Keɲebakaw ko kuran tɛ olu bolo, nin ye a san kelen de ye, yelen tɛ mɛnɛ Keɲeba. Min ye Mamadu Fa Kuyate ye, a ko olu tɛ se k'u sigi k'u makun nin kan, tiɲɛ don u tulo b'a la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya bɛ yen. Yɔrɔ EDM nin waati in na sariya yɛrɛ wulilen bɛ k'i jɔ, EDM ko finman na jɛman ka se ka fɛɛrɛ tigɛ a la, min kɛra sonyɛniko kuma min bɛ ka fɔ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la. Nka o n'a ta o ta, Keɲebakaw y'a jira k'a fɔ ni kuranko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ, nka olu ta kɔni bolofa bɛ olu ta la, sabu ko nin y'a san kelen ye kabi janvier kalo tile 23 san 2023 ka n'a bila janvier kalo tile 23, o kun ye kunungo ye, san kelen cɔyi, Keɲebakaw ko kuran tɛ olu bolo. Olu yɔrɔ olu ta kɔni yala maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kuran sɔrɔ dɔɔni a tɛ olu fɛ yɛrɛ de. Minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ni kuran ye, soudeur ani maa wɛrɛw minnu bɛ yen ni baara yɛrɛ tɛ kɛ fiyewu ni kuran tɛ, jagokɛlaw a n'a ɲɔgɔnna caman bi na olu de sigilen bɛ k'u bolo da u sen kan Keɲebakaw fɛ yen. Keɲeba jɛkulu yɛrɛ dɔ tun bɛ yen a waati la, u k'a ma ko mouvement Keɲeba kuranko, olu kɔni wulikajɔ caman kɛ, u sɛgɛnna fo ka tila ka u bolo da u sen kan tuguni. Min ye société civile ɲɛmaa ye n'o ye Mamadu Fa Kuyate ye, ale kɔni ko k'a bɛ laɲini min kɛ sa o tɛ kɛ maa wɛrɛ fɛ, o ye colonel Asimi Goyita de ye, k'a ka lajɛ kuranko in Keɲeba ta fana u ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la. Yan'an ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ, an ka taa Kodowarikaw fɛ yen, ko Kodowari nin waati in na yɔrɔ olu de bɛ ka min ye tulon n'o ye ndolatan CAN 2023 olu de bɛ k'a labɛn. N'i y'a lajɛ Kodowarikaw fɛ yen k'a bɛna fɔ Kodowari nisɔngoya binna u kan dɛ, sabu u ka ndolatan min ni o kɛra o ni Guinée équatoriale ni ɲɔgɔn cɛ ntɛnɛn tɛmɛnen, limanaw ko a masiba bonyana kosɛbɛ, sabu Kodowarikaw caman nisɔngoyara kosɛbɛ ndolatan in tɛmɛnen kɔfɛ, sabu min ye Kodowari dasira Guinée équatoriale fɛ 4-0, o kɔni o dayɔrɔ ma sɔrɔ Kodowarikaw la fiyewu. Min ye ndolatan kɛnɛ min n'o tɔgɔ dalen bɛ Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ la, stade olympique Alassane Dramane Ouattara DPMB, n'a filɛ nin Abidjan, limanaw a jala k'a fɔ ko yen ndolatan tɛmɛnen kɔfɛ, ko min ye samaw ye n'o ye Kodowari ndolatannaw ye, a bɛ n'a fɔ ko u dasira nin cogoya la, nka Kodowarikaw caman de bɛ yen minnu ni u ye nin nisɔngoya u y'a fali tiɲɛni de la, sabu ni kun bɔra ndolatan tɛmɛnen kɔfɛ bɔlɔnw kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka taama cakɛda dɔ bɛ yen n'o ye société de transport abidjanais Sotra, o mɔbiliw caman de bɛ yen maaw ye o vitres n'o minɛnw tiɲɛ. Coupe d'Afrique des Nations min bɛ ka taa Kodowari jamana kan nin waati in na, a jala k'a fɔ Kodowari dasilen kɔfɛ ko u ma da tiɲɛni ma, hali maa dɔw yɛrɛ bɛ yen limanaw olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ nin ko in na, sabu ko gabakuru filiw a n'a ɲɔgɔnna caman o de kɛra nin ko in kɔnɔna la. Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko Kodowari jamana ɲɛmɔgɔw ye yɛrɛ ye nin ko in kɔn kosɛbɛ, sabu ko tiɲɛni fanga bonyana. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la société de transport abidjanais Sotra n'o bɛ maaw ta ka yaala Kodowari dugu kɔnɔnaw la. A jala k'a fɔ ndolatan in tɛmɛnen kɔfɛ, min bɛ welewele da kan o bɔra min ye Kodowari jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ ka ɲɛsin u ka jamanadenw ma, k'a fɔ
tulo min bɛ ka labɛn olu fɛ yen maaw kana kɛ sababu ye ka dunan caman de bɛ Côte d'Ivoire jamana kan bi ka ko latɔn u la o waati kelen secrétaire d'État américain n'o ye Anthony Blinken ye ale yɛrɛ tun bɛ taamana Côte d'Ivoire jamana kan min ye Côte d'Ivoire kaw ka jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara o kɛlen kɔ k'a bisimila ayiwa Alassane Dramane Ouattara kumana o senfɛ a ko tiɲɛna u jigila misɛnyara kosɛbɛ awa ndolantan min kɛra n'o ye samaw o ni Guinée équatoriale ni ɲɔgɔn cɛ nka ko olu kɔni jigi bɛ u ka samaw kan n'o ye éléphant de la Côte d'Ivoire ye u ka se ka ndolantan in kɛ ayiwa taalen ɲɛfɛ ka se ka se sɔrɔ an bɛ waati min na ko sisan limanaw ko min bɛ se ka fɔ o de k'a fɔ kafu min bɛ ka tulo in bɛɛ lajɛlen kunna ale ka welewele dakan bila Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka se k'u hakili to nin ndolantan in na sabu ndolantan ye ɲɛnajɛ de nka ka to falen tiɲɛni na sabu dunan caman de bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ u kana da tiɲɛni ma u yɛrɛ dama nka u kana taa ko latɔ maa wɛrɛw la o fana kangarida kan ka kɛ kosɛbɛ kafu maaw olu ka laɲini kɔnɔna la Seydou Konate ale ka fasi do limanaw an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An bɔra ye limanaw fasiri sɛbɛn bɛ ni o ye lesɔr ye ale kumana limanaw ko Labé Zanga Mali finitigiw ye fakuba min ye bamanciw la a bɛ se maa 20 ɲɔgɔnna ma terrorisiw la bamanciw minnu ni olu bɔnna u ni na forces armées maliennes bamanciw minnu bɛ ni Labé Zanga ale filɛ ni Gao mara la kunungo yɛrɛ direction de l'information et des relations publiques des armées DIRPA o ye Mali finitigiw ka kunnafoni bɛ lase yɔrɔ min na ale de ye kunnafoni lase ko état major général des armées k'a bɛ jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ ko ntɛnɛn janvier kalo tile 22 san 2024 ko kunnafoni minnu sɔrɔla n'o ye renseignements ye k'a fɔ ko bamanciw n'o ye terrorisiw ye olu tun bɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔ boloda Labé Zanga yɔrɔ in yɛrɛ ani Labé Zanga cɛ kilomɛtiri 5 ɲɔgɔnna yɔrɔ ni Labé Zanga man jan Mali finitigiw de ye u dɔdɔ ka kunnafoni sɔrɔ k'a ye k'a fɔ ninnu bɛ ka kojugu dɔ de labɛn nka a falela fɛn na min ma bɛn u ma sabu min ye Mali finitigiw ye u ye gosili min kɛ gosili in kɛra sababu ye ka banbanci maa 20 ɲɔgɔnna dɔw yɛrɛ ko a ka ca n'o ye ka se ka o bɔnɛ a nin na limanaw waleya in kɛlen yan'o cɛ ko ayiwa bamanci jɛkulu min bɛ n'o ye Daesh ye olu fana ka sama senba dɔw Mali finitigiw ye fakuban olu la o kɛra in Araban o kɛra Menaka mara kɔnɔ o fana kɛra yani ni waleya in cɛ min bɛ tali kɛ Abdul Wahab ul Shogib État islamique au Grand Sahara ale cɛba dɔ don o fana binna o fana senfɛ nka min ye Mali finitigiw ka ɲɛmaaso ye a k'a bɛ Mali finitigiw fo ni wulikajɔ in na kosɛbɛ ka wele bila jamanadenw ma halisa u ka da u ka finitigiw la k'a fɔ u bɛ baara la baara min ni dɔwɛrɛ tɛ jamanadenw n'u bolofɛnw lakanani don limanaw ka bɔ kunnafoni kɔnɔ waati cogoya yɛrɛ kama o ye k'a fɔ bi Mali samata sɛgɛw olu ni Namibi kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka limanaw samata sɛgɛw kɔni bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ de nɔfɛ u ka kulu kɔnɔna la min ye Namibi fana ye ale fana bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ nɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ ndolantan 2 tɛmɛnen kɔfɛ Mali ale ni Tunisie ka taa se Afrique du Sud ma Mali kɔni kuru 4 b'a bolo sisan Namibi yɛrɛ ko kuru 3 b'o bolo min tora sisan Mali samata sɛgɛw kɔni bɛ ndolantan boloda bi ndolantan kɛnɛ min bɛ n'o tɔgɔ dalen bɛ Laurent Pokou a filɛ nin San Pedro n'i ye jateminɛ kɛ Mali finitigiw n k'a fɔ Mali samata sɛgɛw olu de kan ka ndolantan bi ndolantan in garijɛgɛ kɔni b'an bolo ko nka ndolantan in an bɛ se ka se sɔrɔ fana sabu ani Namibi ni ɲɔgɔn cɛ ndolantan kɔrɔ minnu tɛmɛna limana waati kama an tɛna an da don bɛɛ la ko sebaya ka ca Mali bolo kosɛbɛ o b'a jira k'a fɔ ni Mali n'ale ye sebaya sɔrɔ bi an na jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ an ka kulu kɔnɔna la o de ye laɲini yɛrɛ ye i n'a fɔ samata sɛgɛw u ka degeli karamɔgɔ Eric Seguchel ale fana bɛ ka a lase cogo min na dugawu de bɛ kɛ sa samata sɛgɛw Ala ka u jɔyɔrɔ bɛɛ tintin ma kani yɛrɛ an fana ka nana ye ten sa limanaw an b'a bila yan lesɔr an ye ne sɔrɔ a kɔnɔna la ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini kunnafoni sɛbɛn kuraw mana bɔ an na o lakale aw ye kuma an b'a fɔ Ala ka an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infation ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ
nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infation k'aw ye togo ɲɛ. Infation ni aw mago bɛ qualité la.